Yasa bange kɔlɔsi fɛɛrɛw ka dɔn ani a ka matarafa bɛɛ lajɛlen fɛ. O de kelen don Amidi jɛkulu ka kuntilenna ye bi Yuwaru kɔnɔ ni baroda kɛnɛ sigiliw ye kinw ni ɲɔgɔn cɛ. Aissata Kɛrɛɲɛ ni Kadija Kɛrɛɲɛ kun bɛ kɛnɛ kan u y'u ka seereyaw d'a ma. Bange kɔlɔsi dabɔra ɲuman de kama, a ma dabɔ juguman kama. A bange kɔlɔsi yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ? Bange kɔlɔsi ye fɛɛrɛ de ye walasa ka furancɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛnɛ kɛra sababu ye an tɛ caman dɔn bange kɔlɔsi la, an y'a bɛɛ dɔn. An ye méthode caman dɔn bange kɔlɔsi la, an y'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko nafa minnu b'a la. Fatim Sawo ale ye Yuwaru kɛnɛyaso baarakɛla dɔ ye. U b'a fɔ ko tubabuw ye an bali walasa an kana caya. Bi an bɛ diɲɛlatigɛ degun min na, ni muso serela e bɛ degun, den bɛ degun, fa bɛ degun. Nin waleya in dabɔra yasa ka gwa kelenkelenna bɛɛ lajɛlen lafiya Yuwaru dugu kɔnɔ. Gijuma Keita ale ye Amidi jɛkulu ɲɛmaa ye. An bɛ yaala quartier ni quartier ka to ka nin kɛnɛsugu ninnu sigi ka kunnafoni d'u ma bange kɔlɔsi fɛɛrɛw a nafa ani fana ani n'i y'a kɛ i bɛ se ka hɛrɛ min sɔrɔ a la. Bange kɔlɔsi fɛɛrɛ na suguyaw ka ca. Fatim Sawo ale bɛ baara kɛ Yuwaru kɛnɛyaso la. Bange kɔlɔsi filɛ nin ye a suguya ka ca. Pikirini bɛ yen kalo saba i b'o kɛ. Alimɛtikisɛni bɛ yen an b'o don tɛgɛ la. Dɔ fana bɛ yen o bɛ don wolonugu kɔnɔ. Pilini fana bɛ yen n'an b'o wele ko furakisɛni o fana bɛ ta. Bange kɔlɔsi fɛɛrɛ matarafali bɛ se ka kɛ sababu ye ka den ani ba ka kɛnɛya sinsin ani ka denbaya ka sɔrɔ ji di. Burudo Bokum VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru.